أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. سلم تسليما. السلام عليكم أيها الإخوة. وعليكم السلام ورحمة الله. لك خيرك أنه يا رب. لك أنه ودم لك أنه صوم لك أنه وسألك الله مهمان دي أمون ترى شيء مسا نامبوكا كي يكون عنيا فاوي بلو بانكا فنفلا نودو فنفلا أيوة فنفلا يجمعي ورين نجو أني أرمى دين سارة أكوكا جو ni sama mbala o yesinje ni balaw de banka wari ni chugo ala ay garzega na chugo fanye qur'ana ko garzega façon fly ako ya ayuha nasu ايوه kulu mimma fil ardi halalan tayyiban أو مو فهم مدو كلوكا أيها بدو أبي حلال ياوي أيوة فتمم كنا النا ولا نيافه أقول يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم ما يرزقوا يفسون فلا أيوة دوبي وبنا ديس كلمة إيه نيجي نبى أسرة شولا نسمع ديني ما أما فيك كم معلبو يبقى من يبقى بلوي ايوه iga dumi na sama abi bulu halala do de iga dumi na sama ni ma do kuma na gwamba to na ko gwani mbola fo yorete koro iba ta kado tikla mam parce que ako hurrimati alaykum almaytatu ايوه والدم ايوه ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. ايوه اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشوني اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. أيام فقداك أكف من اضطر في مخمسة غير متجانف لإثم. فمن اضطر في مخمسة غير متجانف لإثم فلا إثم عليه. ويجفس ودني حرامي أوكا نبغان كانتكرا سلامة كي بغان كانتكرا جلم بو كانتكرا دالا كودو ويحرامي يسفدو أني جلو تشورن ترى بغان من كان كافرا كسر مسكا كانتكرا والدنيا حرامي ويبغى من قشني بري والمن فراي كاكوكر والما كانغلو كاري فسجرني نكانغلو كنا نوتيرا ما مقاتل تكلين كانت قالتودو والنطيحة بغاو يبغى من تو بغاو غوانسان نيون تو يلو فما فم فلاني وبلانيونا دبا فين بلا دولار وي بيان تاچوي ali adama dim ni fla ni fanga bula ni blanyo na dron o mana ke farla ni wana be ba so do fien bla na na ma fara be fien bla la bo cho ni bago ni on so bago do ye dotu tu lillah fo ka ta to mukatili tikera mukatili o de be mukatili jibe qatun kha'i wa fariyul wadaji wa thuqbul misrani nukhai fasa jiyaman ne kokolo kono na be na fotona o fasa jiyaman mi flue
n'o tigɛra dɔrɔn fɛn o fɛn i tɛ balo dun n'a tigɛra bagan na kantigɛli t'a dun n'o tɛ ni bagan bananen don sariatigiw fɛ yen i n'a sɔrɔ bagan bananen bɛ i ye muru bɔ i ye bagan kantigɛ mɔgɔw b'a sara a ma sa n'i y'a kantigɛ ni jeli caman bɔra dɔrɔn a banna kɔrɔ ye ɲɛnamaya kun sabatilen b'a la ni ɲɛnamaya t'a la jeli bɛ jigin a kɔnɔ ni jeli bɔra dɔrɔn ka jeli woyo a banna a b'o sogo dun walima i ye bagan kantigɛ a y'i saraka kosɛbɛ hali n'o kɛra fisɛya ko 3 n'o sɔrɔla kama a banna sogo bɛ dun i ye min kantigɛ jeli ma bɔ i y'a kantigɛ a min saraka o fara jufaw kan i ka n'o dun ni bagan kunkolo sɛmɛ n'o carina nafiro dimare ni kunkolo sɛmɛ carina dɔrɔn a banna o tɛ dun parce que kunkolo sɛmɛ bɛ adamaden na cogo min a bɛ bagan fɛnɛ na ten adamaden ka kan moteur dɔ ye i bɛ maga adamaden yɔrɔ bɛɛ la a bɛ ka juguninda bila o bɛɛ la a bɛ kɛnɛya o bɛɛ la ka ko kɛ fo kunkolo sɛmɛ o kɔni ni fɛn ye kunkolo sɔgɔ ka taa don sɛmɛ la dɔrɔn ka sɛmɛ lamaga walima ka nɔ bila a kɔnɔ a banna hali n'a tigɛra maa kɛnɛyara a bɛ kɛ amalidɛmu ye dɔgɔtɔrɔ mana fura sɔrɔ i la cogo o cogo i bɛ to ten i tɛ se ka kuma o bɛ bagan na ni kunkolo sɛmɛ carina dɔrɔn a jufara nugubaju n'o sɔgɔra dɔrɔn jufara o de ye ninnu de ye mukatili ye bɔn kɔnɔnanugudenw carini a bɛ dun parce que n'a kɔnɔnanugudenw carina kalakala minnu b'a la n'i y'olu ko ka bɔ a la hali adamaden na ni mɔgɔ bɛ yen ni joginna kungo kɔnɔ gungurun fɛ walima yiri n'a bɔ ɲɔgɔn fɛ tabibaw tun b'an bolo ka sɔrɔ sani dɔgɔtɔrɔw ka na n'i nana s'u ma u bɛ nuguden in ko k'a lajɛ ka kalakala ninnu bɔ a la u b'a segin i kɔnɔ a nɔrɔ ka a kɔnɔfara dakala o k'o de ma ko jaifa o jaifa min filɛ ni tulu bɛ k'o la hali ni sunin don n'o tulu ji jiginnen kɔnɔ foyi t'o la parce que a ma taa nugubaju la a bɛ donna wo de fɛ nka sa ni fɛn min sera nugubaju la sun bɛ tiɲɛ n'o ye i y'a faamuya ani fɛn min fagara bagan jo la jo sɔn bagan o sogo dun ye haramu jo sɔn bagan wa ma ju biha ala nusufi ni waraw ye dɔ dun sogo min na ni mukatili ma tigɛ kantigɛli b'o dɔn n'i ye nin sɔrɔ i b'a kantigɛ a bɛ dun parce que ni mukatili tigɛra kantigɛli t'a a bɛ dun sogo bɛ fali gɛn saga gɛn u bɛ misi gɛn n'u kɔnɔ a b'u dafa woro la ka worobu dɔ tigɛ o worobu min tigɛra filɛ ka bɔ a la o t'a dunni bali n'a sɔrɔ sa a ye nagakɔrɔla de cɛ parce que bagan bɛ faga ni fɛn min ye minnu bɛ fɛ bagan minɛ alimuftari sa o b'a dɔn k'a fɔ bagan kan ka faga ni fɛn min ye adamaden bagan na o b'o tigɛ i mana bagan na cɛya tigɛ a kɔrɔ dɔrɔn a banna nugudenw bɛ bɔn n'a sera nugubaju ma kantigɛli t'o dun n'a ma se nugubaju ma kantigɛli b'o dun bon a ye nin bɛɛ fɔ tuma min ka tila ka taa kuma la nɔgɔyi ye a n'a kɛ faman turra fi ma khimasatin ghayra mutajanifin li ithmin maa min i bɔra i bɛ taama kuma y'i sɔrɔ parce que adamaden maa si cogo dɔn ala la ala yɛrɛ kɔ i b'a fɔ n bɛ taa taama kunkurunin dɔ kɛ sisan ji caman b'i bolo i bɛ ji ta nka i ko nin yɔrɔnin man jan n bɛ na sisan ala bɛ taa ko bila i la i bɛ sa o senfɛ wallahi a bɛ kuma bila i la i bɛ sa a senfɛ i bɔra ka buru caman to i kɔ ka duman caman to i kɔ hali ni dɛgɛw b'i fili i kɔ i bɛ se k'o dɔ ta n'i kun b'o dɔ sɔrɔ k'o ɲimi ka ji min sɔrɔ k'o min i tɛ sa fiyewu nka sa i b'o bɛɛ to a ma se nin tali la o y'a sɔrɔ latigɛ seri إذا جاء القدر يعمل البصر إذا تجينا نادرون هذا ما الدين يبشي بنيكم ويسرى غير متجانفين الاثنين عرف غداك إما بود دنا ديك ما يفاني بابلو كذي متى كيف فاني باتو إتاتو ينجي الله يا مشي أيوة كولي كت تلين بين كارسلا اول لكتا ألاكو أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا
awad ma don bawna anya adda nya yedo ndo ko so wa annakum ilayna la turja'un ya bawna ka tisi ngana ma nya ne jero ta fe abe ni bora kibi tay nit mo yisro sharia majje ka jufadu mo de be se kifa ha ni kala idda ibol laka bi fadi bari bo ka ta nyefe bi fadi bato ka boli ni ko yisro la danga de sirafa sharia majje ka jufadu ni ma murti ga bosilama mata kuma sarada mo woni kuma wono ni taro de la ni ko yisro sharia majje mai ka jufadu o bi tumi sharia majema ni bitanya da yesra da fe hal nasu da bitaya yoro mina kilo batando sharia majje gara ganga flaflai bisle fana ken nani bari bitaya mina o mandi alai ibila sara ken nani bitaya mina o mandi alai ala ba tiru fe wodi ya to atu sengen fe ngisa minu nya juyi atanno ya ko de juya besro nyana jenu ke yoro la ta na fara ko mi makru suwi ni ya jo itita fo isa kon haram ko makuru sufi ni tara yi na te foi sai haram go uzo suku la ni mam dai ni fe ni sai ni polishu yi ne ka fe mo shin biso go fo ya shwe parce que mon ya shwe tara sa ogolo parce que tawa pata ma hum ni mai barake ni ifrala ka no sharatu ko ke igusha birila ايوه شريعه مجي يكسل فداك كارا كان فلاي باك الناني ni sɛgɛn min b'a la sɛra ma je ki ta mam ke bisili ji ni kasili ta ha ni be ko ka ko gele ga e ka do ni na je mandi alai ala kuta fanshi mandi alai ni na je de kono ala kuta ko be so rai wala ni fami gele yalindo ka gele ndede ko gele ya fami ala garsige façon flad bon no garsige façon nan na dimi sigal mbati la mala ngasa na dima ikara fa ko be kase ga se ala ga al-istiqsa'u shu'umun min siga sada na kibita bu tirika mo be ko siga ga sada na ibita bu tirika o do ko sala ko kirama ko khudil afwa ايوه وامر بالعرف وعدل عن الجاهلين من ايانا نفعل كره اي سيدنا جبريل يقول قرايدي اكو فنين داري ماني اتارا كو افلا فلا مي ايوه مما وسري منو كنا مي او من كنا سخن ناس سغا اوتوني على بلو ايوه مم ادما دون سري ما نو كنا مي او بنتي iki wakati sebene alaka ikasokon na tene bulu ni juman bu kono katima kono ne bana mini nuche akoni korokele koroflana ايوه خذ العفو وامر بالعرف ala ko koni mami yi tonye ka ya fama ni mami juman kile ka nyuma kai ni mami ya dat kile ka kuma fe ni mami jabulo tala ikaso ha inde makarimul akhlaq ski donc otma no gar sa façon na dima karafma amna ka bla karafe ايوه parce que islameke alma min imam num be bedu o mun ga soma anu bedu o mun ga wula fe alma ke eta nya don e de ba to e be joala olum bat ke ol to joala o abadan to joala e mun tangi do e be joala ski olum ba nya do to joala e bo do min ga nati la mana nan ni fenye kana dima hal ni kekara na ka domi ala ta jiga kono fiyo ka foka be ko foka tra do deba e ga do go so ngasa bien la tiro c'est la vie ana ateme ni c'est la vie ni aji hagli ne ya o corona do abi trofo ايوه woni trofo rete bosra so ha parce que foi te ni do bana minini dam donje ski e kana won be fem bana minani dam fenje e kana won ala dia da ka fo ko qul ya fam kul mun flani la la kala na so da ka kira yarate ma bashita fo ka ba ka doyam aka doyam yira ka fo ka sa do ko ma ko ngani fo ka flage ni ni fonctionnaire jerenu ni bara ni man ka aka appartement ate to ko fiu o nimbe azidi aliwa
adamaden dacogo don ayiwa adamaden t'a fɛ a ka dɔn komi maa bɛɛ bɛ sira yira ale la adamaden t'a fɛ ala ko kira ma qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad ibadon bi rabbil falaq inta ibadon qul a'udhu ay fɛn minnu fɔ fɛn min kisi a bɛɛ lajɛlen na fɛn kelen pe dɔrɔn don fɛn kelen pe a ko a'udhu bi rabbil falaq arabu kelen de bɛ kisi nin bɛɛ ma a bɛ kisi su na a de bɛ tɔɔrɔ fɛn min bɛna su kɔnɔ arabu kelen pe de bɛ kisi o ma i y'a faamuya tafotigiw mana ko tafo dilan kama arabu kelen pe de bɛ kisi o ma ni hasidiya ta k'i sɛgɛrɛ arabu kelen pe de bɛ se k'i kisi o ma danfɛn bɛɛ n'u ko k'u bɛ tɔɔrɔ ta k'i sɛgɛrɛ foyi tɛ se k'i kisi ni arabu tɛ o ye fɔlɔ ta ye a naani filanan ye a ko qul a'udhu bi rabbin nas tɔ ninnu a ma détail caman dɔw la a ye détail caman di min kan o ye adamaden ye adamaden denmisɛnnin man ɲi a kamalenkɔrɔba man ɲi a cɛkɔrɔba man ɲi a musokɔrɔba man ɲi nin na bi rabbin nas ta a'udhu bi rabbin nas a nana rabbi ye malikin nas a nana maliku ye ilahin nas a nana ilahu ye nin saba a y'o nati tanga ɲini ala fɛ a fɔ n bɛ tanga ɲini ni maaw ma n bɛ tanga ɲini n'o ye maaw marabaga n bɛ tanga ɲini n'o ye maaw lamɔbaga n bɛ tanga ɲini n'o ye arabu o ye bi rabbin nas denmisɛnninw la mɔbaga arabu n'i y'a lajɛ ala tɔgɔ dɔ don nasa dɔw bɛ na n'a ye ka na kɛ ani tarbiyatu don ɲɔgɔn na rabbahu a y'a lamɔ a bɛna lamɔ i bɛ adamaden kalan jogo ɲuman na a ka t'o kan fɔlɔ sani ka taa sɔrɔ jogo ɲuman in baara don bɛ na n'a nana ka sɔrɔ ale y'a ɲɛdɔn a kɛli tɛ gɛlɛya ma n'a y'a kɛ a kɛ yɔrɔ fana la a bɛ bonya sɔrɔ n'a ye a bɛ sɔrɔ sɔrɔ n'a ye a bɛ danaya sɔrɔ n'a ye nin de ye lamɔ ye y'a mɛn malikin nas i mana yaada i tɛ si bɛ ala de bolo ayi maa yaada n ci k'a kunkolo koron sisan o ka nɔgɔ ala de ma sisan n'i sera jigilatigɛ yɔrɔ ma foyi tɛ se k'i dɛmɛ ni ilahun nasi tɛ n'o ye ala ye bon minnu de fɔra i ka nɔ i ma bɛ tanga ɲini ala fɛ minnu fɛn dama dɔw ye ala k'a kisi u ma sufɛ a yasalen bɛ hadisaw kɔnɔ hadisa minnu ye hadisa yasalenw ye y'a dɔn hadisatigiw fɛ yen u nana ni tɛmɛ ye ka da hadisaw kan o tɛmɛ ye tɛmɛ faso ɲuman ye u nana ni usulu ye o usulu minnu filɛ n'a kɛra usulul fiqh ye o i y'a faamuya a kɛra usulul hadisi ye o a kɛra usulu fasɔn ye n'o b'i bolo ni kuma fɔra a bɛ lajɛ kuma fɔcogo a n'a kɛ wagati a n'a kɛcogo o bɛ lajɛ min y'a fɔ o tigilama lahala bɛ lajɛ a tigilama ni ala kɛra tile bɛ cogo di walima ni sahabaw tile bɛ cogo di walima ni tabiinaw tile bɛ cogo di walima ni tabiinaw tile bɛ cogo di o b'a sɛgɛsɛgɛ o cogo la komi kitabuw sɔrɔla sisan ka kitabuw dilan kitabuw dilanlen n'i ye karamɔgɔ kelen sɔrɔ o bɛ se k'i kalan usulul fiqh la a bɛ se k'i kalan usulul hadith la fɛn fɛn bɛ yen usulul lugha a bɛ se k'i kalan o la n'a y'i kalan o la o karamɔgɔ kelen o bɛ se k'i kalan a bɛɛ la n'a ma kɛ ni tile bɛnnen nin bɛɛ ma bon i bɛ se k'a dɔn sa min ye nin fɔ a tigilamaa ka dalilu ye jumɛn ye a ka dalilu ye jumɛn ye n'i ye usulu lajɛ ka taa sirigaw b'i sɔn hakili la an bɛ garisɛgɛ de kɔnɔ garisɛgɛ fasɔn fila ye kelen ye o bɛ na a y'o fɔ a tila ko ya ayyuhal ladhina amanu
kulu min tayyibati ma razaqnakum aw mu'minu ay dumuni ge fenna salumanna anya garzaga mina fenna saluma al ci ge fem fle do bala o sabi alim dew ah oui yemma ka du ko bo shala yi shiga ka o se na ge fem mu ye moro se na ndo adugulo di masanya mide ne nga nyokala oko dugulo njita yo ye do de tonyo no o de kolo me woni nyanyi na fe yi para be tade to zani adba din ba para na ibe adole ba abigena kibe ka barake di jene yor lo kaso indu nimbe alakum idu nimbe alakum misali la sa na ka mishi tunna kana doye ka mishi ula imantigi mishi mbibolo mishi mishi musoye e kan tron na mishi ngoshi ay don soro e ka werala e kan tura da goshi abe shede ka werala e akilla sakita de mishi yen ay tete abin yi da mishi tigi ya domi ka ay don soro kana abe sagama edi mishi ko misaka dige ga mishi ibe mishi badika dondi denso la tuwe denso la yoro de lawo o yoro ejume te bayo baye tayo etro de netaya ntro yitaye wala yitaye ya fam ya ini ala ka cheka joya ibe mishi na dembe sigi mishi tigi dem shi ngun de halul waray no ka khubari ya foriye wala dunta ate doro di mo ma gwansan do dabba ta di ma gwansan fi ka ko bado de ke ko bashite ama adilla ka fi abibolo kisado kisanye salimbe kisanye salimbe sai da gido de kisanye la kala kare sallallahu alaihi wasallam chesaba na batamala samfi na kutok no hono samfi ne na ni sanji dumara san doni fiye bina fiye se dana da madina na yidi befena korlate ote doro yi sam perem se kajigi ni nyi wambulum na kakulu wodo fle ko ta do kulu kono aywa ka salam ne ni salam be salam ne la dron hein na san kulu kulu batka da kana be kulu dala aywa bochuko shitu bulu fanga shitu la matara shitu bulu misa fara yin ga budala we ci obage ayo ko stamoni anya barani man mun ga ne ala celo dro na bisa ga Allah bo anya barani man mun ga ani ala celo o de bisa ga Allah bo sta bo non de mi edi de fara mun joni mon ba do ko jama ka barani man ga ala e kwati la mulum la من القرآن دول بعدهم أما الجدار فكان له غلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا خدنا موسى قصلا أكو منيو أكو يتمدين فلا تدو ألا دبك على كده وكما تقول وفلافا هكذا ما يماي أي ما يجيني ayake adama dumbe jini koso ala do di manke ala koso fainga nyuma yande na wulo akoye ma chama nga sanu ndugule me wasaro mala ko donde ma chama nga sanu ndugule me halu beddu so yara ni mo do kilbe ga dinga se ga sondo dra kono ka duye ni wati dara na labo sayi so la makofo bon nasore etem manyina manyi so imbe fere te ka bo so imuno ka wakati ke fodu ayobna chi do nyen se to bitabo saminga no bora ko tako fo evio ebo gogo ne ta fode ne o to gogo nasa nasuri kai sababu abina sababu alabo sababu bina alabo Allahu akbar maka baraj manke alay ni baraj manke alay inna allaha la yudhi'u ajra man ahsana amalan
maa mana baara ɲuman kɛ i ka baara ɲuman sara ala t'a tiɲɛ fiyewu n'i ye taabɔ sigilen dɔ la o tɛ wuli fiyewu ayi o tɛ wuli fiyewu bon u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ko sisan cogo si t'an bolo n'an bɛ se ka bɔ kuluwo in kɔnɔ fo an kelen kelen min ye baara ɲuman min kɛ an ni ala cɛ la fo bɛɛ k'i ta fɔ n bɛna min f'i ye k'o ta ninnu tɔw cɛrɛ k'o f'i ye kelen ko ni baaradenw ta u ka baara kɛ n ye ni dɔw ta sɔgɔma 8 heures tuma u kana baara kɛ nana an bɛnna sara kan nana dɔ ta 11 heures tuma ni min ta 11 heures tuma o ye baara min kɛ o cayara ka tɛmɛ n ye minnu ta 8 heures wagati la sarakɛ tuma n ye minnu ta 8 heures n ye sara dafalen dɔw ma n ye min ta 11 heures n ye sara tilancɛ de dɔw ma parce que n ko tɔw taara ale ɲɛ cɛw ko ne dun ye baara min kɛ n m'o kɛ dɛ a ko cɛ ma sɔn ka wari minɛ n ye wari min d'a ma a sara a ma sɔn ka minɛ fo ka dafalen d'a ma fo ka dafalen d'a ma parce que a ye baara min kɛ o ka ca ni ninnu tɔ ye n'a bɛ kɛ a sara dafalen d'a ma cɛ taara ka wari to ale bolo baara ɲini taara ka wari to a bolo baara ɲini taara ka wari to a bolo a y'a lajɛ a ye wari a y'a don sɛ la sɛ wari nana bugun sɛ nana bugun sɛ buguni a y'a don saga la saga nana bugun saga bugun a ye saga feere k'a don misi la misi nana bugun sa f'a bɛ ni ka se wɛrɛ ma don dɔ la o cɛ nana tɛmɛtɔ nana tɛmɛ ale fɛ yen ale yɛrɛ tɛ cɛ dɔ yan dun cɛ bɛna jigin a kan dumuni kɛ tuma min cɛ ko a ma ko karisa i ma ne dɔn wa a ko minnu ni ye baara k'i fɛ yan n'i ye dɔw ta joona i ye dɔ ta laban na i ye min ta laban na n'a tigila maa ye baara caman k'i ye n'i banna k'a sara dafalen na i bɛ tilancɛ d'a ma n'a dimina ka taa ka sara in to i bolo a ko i hakili b'a la a ko ne don a ko payi a ko ne bɛ k'e yɛrɛ de ɲini i taara ka wari min to n bolo n y'a dɔn n harala tɛ sirikɛ nin lamɛn dɛ baara ɲini bɛ maa minnu bolo ko kan k'i hakili to nin n'a ɲɔgɔn na maa caman baara ɲini to yan dɛ maa caman baara ɲini to yan dɛ maa caman baara ɲini to yan dɛ i ye baara in ta aw bɛnna sara min kan hali n'a ma baara kɛ e ka kɛ hɔrɔn ye i ka layidu dafa kosɔn ala b'i sara dafalen na a ko na a ni cɛ bɔra a nana misi sinzan yira la a ko ɲɛ ni misi minnu filɛ nin ye nin bɛɛ y'i ta a ko ne ta a cogo di a ko i taara ka sara min to n bolo n y'a dɔn sɛ la o buguna n y'o falen k'o feere k'a don saga la saga buguni n y'o feere k'a wari don misi la o misi de bugunen filɛ nin y'i ta de ye a ko ne nin fɔ aw ye n'a y'a sɔrɔ ne ye nin di cɛ in ma cɛ nisɔndiyara n'a dɔn n'a y'a sɔrɔ ne y'o kɛ ala de kosɔn ala ka baara d'a ma mɔgɔ saba don kolon b'u da la tila kelen bɔra a la a tora fila ye dɔ fana ko ne fɛnɛ n fa de tun bɛ yen n fa a ye n bila ka taa nɔnɔ biri kana d'a ma n nana tuma min n nana sɔrɔ n fa sunɔgɔra n ye n dɔ da la n ma sɔn ka n fa lakunu n ye n dɔ da la ni nɔnɔ ye fo ka taa fajiri se n dɔlen bɛ da la n ma da ko n ko ka n fa lakunu fo dugu fajiri se n fa nana dayɛlɛ a ye dayɛlɛ tuma n ye nɔnɔ d'a ma ba ko e kun bɛ yan a ko baba ne kun bɛ yan n den a ko n fa ye dugawu kɛ n ye n'o tɛ ne y'a sɔrɔ ne m'a kɛ dɔwɛrɛ kama ko ala de ko maa fa ni ba a wajibiyalen don i kan i ka dɔn n'u ka hakɛ ye
nya ko hake do koso na so na njoli mi kan fa kono aka boka na ni no nye ni chugo ina ni sai ni gushi kan njoli ndo no odi che ala ka bole kanye rabbe kulut atlara sabaye flabora la tuta jelie tuta kele bena ko ala sidnema yaro se adiku ya aduma dema na la fm vendi ma bi jarabin naye ha wai alif lam mim ايوه ahasiba an-nas an yutraku wa yaqulu amanna wa hum la yuftanun matakaw ski ya bi mawnya na dron ukuto dron ne islam ne mu'mini jarabina ko tuna ka laje ni chiedo wal maninga londo ni ya fanyiminte be alama na so biso ngoke wal batu ala koso ki tute o teke fio fara kan no chaman de kilaje ايوه ko waddi ni matmam kuma doni muso do bi ala jonima deum babulu balu bagatala muso mun la kana sinema ko gar sanin ni segere afiya so ne ko nyem muso nye korle nye bole ma fa ala kutaka aga ni ko nye bole muso mun la kana segere ko gar sanin ni segere kuma doni ka balodia mutamindo ni ngadema ya aba ko ni nye bole me fa mena ni na sinema ni sonombolo kafife ni bara ka flambo dima so kama ko ne be sara ala nyoma ha ala yu flambe do jarabi koy ne be sara ala nyoma musutara zutale kuma duke bam sola asegena kan ko kasa ita hina ndo na kuma be ni gamba ako do hina na wala tana bulu de iki yera dia ni yera dia zaman di ma so ne be sara ala nyoma musutara ko bwana sa ايوه anana muso fene hakili na do soro abina la je parce que adama din ni ma be je chugo de be fi ka soro ko do ala anana muso ko muso ni bulu tuma ko be dawtu ma tanyaram ay dabetu wala la dabetu sa hakila skile annas kam so ako dakale me ko matu de dakale be ko matu ايوه ako da nyuma ako ani ala chedda eko iyo tuwa inna lillahi wala quwwata illa billah ani ala chedda ko so foto parce que inna min al bayan la sihran ana kala ko sallallahu alaihi wasallam ma kan jelen do be ko ratedo ramamne mi fara yo ko che jolin su mi yere la ha ayere jolin tura bi yere ako so me gafinta isi gafinta la ase fem fa yo buka damu ta min di mala ni kala koso ase buzuma ako naso ni ne o kala jati de koso ko ala ka daire ko ko ci daga budala ubora silko de koso fem be ala be adama din kalama ski ala ya alam man khalaqa yema ni dada بس بكره لنا على بعد ما الدين وابيك كلام بين في ربي ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد قد ما الدين من انغلو من فلا جاشلي ما باترا كما من يبو بيدا يبو فم بيز جام ملكه دوبي من كلمه اسبه دوبي وشريكا سكي مونغويدا ala be fembe kalama imana ya adama de ki kalla ki makallika farabo kolo be jigiga munyasi madda yemin fo dala ala ya ongulo to ne fende ala jom ti kala ala fiu ni yul kalto ala do ko galera woni kal ala do o babu asra ha shirga ode ne garse na chugoi ya fama gaza ya façon vlay bo sita gaza ya chalembe gaza do be way haramu ye o gaza ya haramu vloy ode bebelo adama den mo ginni boka haram be halala be mami wi wasadu halala o ka dogo jade ni wasadu halala o jumay si ala filistam wallahi sayara la
la fem chama kala la fem kala ena na sugula ki bina fere ke ina masugula ibina fere ke yaro min mami garzga kurona ka tan beka mam besu de kana sugula nye benye kam go be ko sugu yala o tigala ma de garzga ndan ani bebita ka mami to suguro ede garzga ndan hal ni fen so zo ma shuyi musani gasa so da don bolan go sugura ni de toy hal ni fen so zo ba shuyi ni zo ma shuyi ni tara na iso idin ba amana mana tay ko chugote do ala fiyo ala be fembe kalama na fara ko war min daga lendo odum iki wasadura na fara mi harami o yeko toy kanata mi ya ta ala ko yamha qullahu riba o yurbi sadaqati anya chama ni shidira mama ya chama ma do mbiya wulu mo gote fusla faytu bulu goro ko juruko o du sura ko jomo sa du labangara mu yebi abe banter la labnana ka be fere juru kunworo amase ga saraka ba atikira ma re plantu bari mo daske moro la jeni munum naka halanye na manchanga sala e min dum ay barka do ala ale dahir min tlaqta siro de la oye fem flanay astabana oye chien boy angile meka chien blako fe foka chien tlade fo chien de katla la mo ni chien matla balaw do da on diga fe ngo chien ko la balaw shimanju ka sanumbo sanu Allahu akbar se chorba chaman be o be sanu de sa kabla min dem sera ko yenna do ka musaka do fe no sanu be chorba dalemba muso dawla abe sanu kalfawla no kalfara chorba mana samin be sanu in labo kana naye ka foko aywa aw fatura ayeni sanu de to ka boka di shirike o mancha de ha o yekelengelen kelungi من مبوك وهي الهائزين قصب السبق اها ايوه سودان سو كبري ولا بوسر على يرو سودان سو كبري ولا بوسر على يرو ما هو لسا كاتشينكو كافو كاغليا تشينكو فني بلاو دوبالا ايوه من هو حكي توفى وي بلاو جمعي ايوه كربي دغبي ابي فاسوكم او فادك تايدو يا او سرو فاترك او تو نعم فاتلك او تو دوكي باركه كان فلو سرو نعم شين ندسولا افاتورا كوركه بن فلم بتاخا مدو ايرلا دوكي دومبي دولما تا دوم كوكا باركه دو بافكو وفاكو ميكا باركه على ديك ولا وفاكم مكا بارك على ذلك والله ولا دو بي كركن نفع بكا بارك ها كركن كفام يا مسي فن دوما عليك فام يا سيروما ابي كركن جامفا كركن جامني مي فمنم بي نو بي بولولا ني كركن تادو على كركن علي بلا باراولا ابي ابا asebon nyina bo churu nyedon abida seben nunga ko bele ma dondoni ko ka ayra toy bada ambe wakati minna imana inala fem fo ka geleya ibasura abekede walladhina la yashhaduna az-zura shede juya dun la lakra dalembe fem nuy junu nu kabu abeko fo أكبر الكبائر الأشراك بالله كبائر ولا بلي من قبوا عباي ودي فلان فياك على ما كفهم فرع على لك وما نبا وعقوق الوالدين هذيك كدغا دي افدي باي الناس بنما اسال انهم مثلا اقول لك يسقي الا وشهاده الزور
ala wa shahadati zur ala wa shahadati zur asgana ga shi sama min da min beka min ga juga bai shere juya min na sai mu warba bala warba kadima min papier e de ben nyadon parce que elle m'a joué namara min ba wala ebo nyadon ni warmine ko bi nyara boro mi itara kata kalabancia ko ni balmake de ne aduna taw ya bota ni papier ko kanga nyana bay we papier de la otola kadema korle min be yo disparaît ski utunna ni ne ben bolo dun la mangam na bliga jo o chamba de mo ko dugo la be do ke korke ka duka tay ma ka ka du korke dun genk bo dugo Othman dayam ngara rajme dayam ngara rajme ma te faale ko abegara sigile nyina kabana yo keddo me ababa malika ma ay ka arsaka ko la je fem babulo ay barka sama ka babela fem babulo ay adembe fasa adembe ay abbe fasa ha so min nayo nganamu ala ma tora so inga siga atikima ni kinyejele ele bat makut mamin asro dun kera comme la niela mai ma te chuko do minuna dun be koy o kono ale remna laban ke chuko doy o kono do mina ko ni dun ku nyeka sa detail o tumasa o de segaskel na tawili shero be soro min na ado ka fako koraka de kunta o shero ta sheria ske tlen tigala mana jugu ya chuko ni matle ma kelen bula minun tlenendo na la baka jomi fe ka kuma pita be otleno ma ol bas ka tika chuko la ngasa ni take wali nyami e ga kiri mana ke tigala dongo da tebben matleno ma pita be chin ma je ngene ngwanza ndema yi mi nyami ulugo nyogo ni ka dei shige chiyeko imana yamba andal wala tika ni njuwa ndo be ndi sinjimo ben nge nyona munasa buna ashir tigi ya fe jiya mashibabe abe mena aywa jiya balawbe حب الرئاسة وحب العاجلة كنت يا كانون بلو ببين كرفة أفلانا يا كانون يدي العاجلة يا كانون يبقى مقبلان يدي يا كانون يلا إتعرف ماشي كهيرة سرنيتة ماما ناي هيرة سرنيانا ibisa giren chuo ka ayel maka kitai iboke ski o chengana kumbia ala chaushi budu funa beklinglem bela jiren kula ala chienko de ka gelen fembe sirge mana yambe kuma chienko ka gelen chienka gelen de chienka gelen koju ngala je angatle chienko katla ay kiuta kada motlenu maminu mbatla jetla ko fenomena fano fi o defene balawi an faya ayo domini joko ci awka ci ko be ciodi kasura te foi do ci kirila au fatiri kunyede bo kwanya ko takadema etanya don kama wuli ko wose akatla itoke ibawo kibi dende kamuru ni ngakrefe ni ma misara yeni de ha genjo yeni mso ha geto atiki ta fo isara kani mfato wal mi isara ki mo geto wal atofo ya che woni re denga woni re gile no fora do bitiski ko ka ko tlate ayra mai ko ka machine de ko calcul ke ko be benima o yala tadi chi mun tabago de bala nala ke fatwa sakia ikoroto ki do to musa den chaman bi fe ini korobi mbe fani bala ini dogom be fani bala sara ko luto na fulo chaman bi fe den bi bolo musul be ikoro nun mi ikatinya biema den yo lugem ni den chaman so lak bandro koro gena doge gena be idonu di cheda
den se ka min gen ka bɔ o y'i fa n'i ba ye denw se ka min gen ka bɔ o y'i muso ye denw se ka min gen ka bɔ o y'i cɛ ye muso cɛ ye bi yɛrɛ n'a sɔrɔ cɛ tɛ dugu yɛrɛ la n'u bɛna tiɲɛ tila u b'a tila cɛ kɔ k'o ɲin bɔ a rɔ pewu ka sɔrɔ n'a bɛ kɛnɛ kan a niyɔrɔ ka ca ni bɛɛ ta ye walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna waladun fa in kana lahunna waladun falakum rubu' mimma tarakna min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn ni ma fatura ni muso be wallahi n'a sɔrɔ musokɔrɔba y'a furusi cɛ dɔ ma misiri tɔgɔ la sariatu ye alhamdulilayi kala furu kun ka ban n'o muso sara n'a ye nafolo to ni den t'a bolo nafolo bɛ tila fila de ye tila kelen bɛ di cɛ ma misiri tɔgɔ la misiri tɔgɔ la o n tɛ fini kun ye o i tɛ susi t'a ni ɲɔgɔn cɛ o ni furu kɔni sirili kula dɔrɔn a banna ni n ta ɲɛna i ka nafolo tilancɛ kelen de bɛ d'a ma ni den t'i fɛ ni den b'i fɛ nafolo bɛ tila 4 ye fa tɛ se k'o bali ba tɛ se k'o bali o ye ala ka tilali ye hali ni furu ma mɛn tile 3 tile 2 cɛ sara muso sara i donna la surga ala k'an bɛ saba ma k'i ko in de balawu b'an kan bon sisan donc an da sera ma an bɛ tila ka segin a kan tiɲɛ tɛ tila joona wari bɛ to yen o bilalen bɛ a bɛ di min ma ni maa bolo donna wari la ka ban dɔrɔn e yɛrɛ k'i jigi da k'a bɔ e ta la kɛlɛ o tigilama ta ye n'i ko k'i b'o ɲin bɔ yɔrɔ don o don mankan wuli ka jɔ kuma ka ca dɛ o de kɔsɔn sariatigiw ma jɛ fiyewu tiɲɛ ko ka bila ka sumaya kamari adamaden mana fatɔ a tile 7 a ye tiɲɛ tila tile 7 dɔw b'a fɔ an t'an bolo d'an fa ka minɛn na fɔlɔ an dusu kasilen an dusu kasilen don dusu kasi e b'a ban dɔn de i t'i bolo d'i fa ka minɛn na n'i ba ka nasa fara o kan don o de ma ko n'i hakili ko an balimaw bɛ fara nin n'a ba bɛ taa bɛn de t'aw ni ɲɔgɔn cɛ ni bɛn b'aw ni ɲɔgɔn cɛ o de b'a to ni bɛn bɛ kɛ ni tiɲɛ tilara ka bɛɛ ta de ka tila a y'a sigi a ye société labɛn maa yɛrɛ n'i denw i woloden i denkɛ i y'a lamɔ sariya y'a ɲini fɛ i b'a lamɔ san'a ka muso furu don min a ka balikuya n'a balikuya n'a ye muso ta don min i b'a wele k'a sigi bon karisa i ka hakɛ min tun bɛ ne kan o banna i ye muso min ta nin ye o de ka hakɛ bɛɛ e yɛrɛ kan sa e ka hakɛ de tun bɛ ne kan sisan e ka hakɛ banna ne kan i ye muso min ta o de ka hakɛ wajibiyali b'i kan i bɛ to n ka du kɔnɔ i bɛ balo nati an ka fara ɲɔgɔn kan ka dumuni ka balo kɛ ɲɔgɔn fɛ wa ayiwa walima i bɛ yɛlɛma yɔrɔ wɛrɛ a kan ka kɛ tan de o de ye sariya ye o de ye sariya ye o de ye sariya ye sidikiya sariya de fɔlen fili ye i y'a faamuya وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم أيوة فليستأذنوا كما استأذن من قبلهم ni dole soro soro do min dole farla ini fa be ka kala yoro ni e muso ta dron anyine do fata ka den wele kasi o ti ka du chile koy i ka dunya to do bo ye muso ta sa e ka hake bi men no yi balo e o bana ne kambi i balo bi yere de kam أيوة ta fenge bi balo ni e ka balo tene kan ni nga balo bi ka ani wal dem ni ga dima balo be de ka tene kan da be de kan ayiwa o kuma sariya b'a daga o muso ye denkɛ muso ye a ka tobili kɛ k'a d'u ma diyagoya wa jɛjɛni ma fa ni ba ma o banna o a wajibiyalen tɛ o kan o a bɛ ɲini den de fɛ sa sariyatigiw fɛ de i ye min kɛ sariya da sariyatigiw ye min fɔ i bɛ baara ɲini ta ka di fa ni ba ma buramuso ka tobili kɛ ka d'u ma o tɛ wajibi ye a cɛ ka dɔrɔn a cɛ ta dɔrɔn an ye laadaw de ta minnu taara k'an bolo ma da a ye bolo dan kɛ min bɛ cɛ kan n'i balikuyara n'i ye muso ta n'a sɔrɔ i fa bɛ yen ni muso t'a fɛ sariya b'a ɲini fɛ i ka muso furu ka d'a ma i ka muso furu ka di i fa ma parce que denmisɛn bɛ se ka fɛn caman sɔrɔ cɛkɔrɔba n'a kɔrɔla
ale ka hakili na se ko ye a se ka sigi kɛ a se ka taama kɛ sisan denmisɛnw bɛ se ka bɔ yan u bɛ taa Jakarta u bɛ taa Chine u bɛ taa Hong Kong u bɛ taa Dubai u bɛ taa Massachusetts ka na n'o nana bi a bɛ san bi sinikɛnɛ u bɛ bi wɛrɛ ta ka taa cɛkɔrɔba bɛ se k'o kɛ wa bon o tora min bɛ sɔrɔ a ɲinini bɛ den fɛ sa i bɛ n'i ye muso ta i muso balo de b'i kan n'o kɛra ni fa ni se b'a ye a balo si t'i kan ni se t'a ye sariya b'a ɲini fɛ k'a balo i b'a n'i ba balo n'i ba bɛ yen n'i ba tɛ yen n'a ye muso wɛrɛ min ta n'i fa ta a bɛ ɲini fɛ i fa ye muso min ta i k'o fana balo i fa ka balo sababu la o wajibalen tɛ kan dɛ an bɛ ka den ɲumanw ka lahala de fɔ n'o kɛra a bɛ wajibi ka baara ɲuman ta ka d'u ma baara kɛ e b'a sara olu t'a sara dɛ e de b'a sara o de bɛ tobili kɛ ka d'u ma balo i bɛna ni balo min a b'o dilan a ɲinini de fɛ ka u balo lajɔ ni se b'i ye faamuyara sisan n'a hali n'a sɔrɔ e y'i yɛrɛ ta wagati min i fa bɛ yen i ba bɛ yen i ba kɔrɔla a tɛ se ka baara kɛ a tɛ se ka hali i fa ka lahalaw ɲɛnabɔ so kɔnɔ i bɛ t'i ba wele k'a sigi n ba fɛn dɔ bɛ nin ko la ne ɲɛ bɛ fɛn dɔ la ne b'a fɛ i ka jɛn ne ma n k'o kɛ baba a ka fini ko a bɛ ka fini minnu mana nɔgɔ o ko baga e tɛ se ka fini ko sisan baara in bɛ se fini ko la i bɛ jɛma n bɛ muso dɔ ɲini ka fa ma a lamɛn ha nin de ye sariya ye nin de ɲininen don i bɛ jɛma n bɛ muso dɔ ɲini ka di n fa ma min b'i jɔ n'a ye k'i hakili to a la a bɛ kɛ nɛgɛnni de kɔnɔ dɛ awɔ i bɛ ba nɛgɛn de o nɛgɛnni yɛrɛ hali n'a sɔrɔ n'i b'o kɛ komi sisan sokɔnɔna y'an sigi sokɔnɔna sigili ka gɛlɛn i ma na ne yɛrɛ fɛ n kɔrɔ n bɛ so dɔ d'i ma i ka to i k'a to n ka nin kɛ hali n'i b'o kɛ ni ba sɔnn'o ma duwawu sɔrɔli fɛ duwawu ye duwawuba ye i fa bɛ duwawu min k'i ye ne nin yɔrɔ in ba ma sɔn fa ko k'i k'a kɛ ba kɔni ma sɔn ba ka hakɛ de wajibiyalen bɛ den kan fɔlɔ kira y'o de fɔ n'i fa n'i ba bɛ yen min ka hakɛ wajibilen o y'i ba ye sira k'a ɲininka ko i ba seginna k'a ɲininka ko i ba fo siɲɛ 3 n'a nana e fa t'a fɔ parce que musow lafilen don ala y'o d'i ma o y'i ba ye hali de t'a dɛbɛ la hali ni fa danbe b'i kɛ ba de y'i t'a dɛbɛ la ale de sɛgɛnni na ala y'o de fɔ ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن أشكر لي ولوالديك إلي المصير أن يعلم دين الذي يأتي هكذا فانا بالا أيوة فتمم أكو بدي يا كنوتا الله يود فوق أما فاتا فوق حملته أمه بدي دين كنوتا وهنا لا فلينك على وهن كذا لا فلينك وحمله وفصاله في عامين ايوه كده ابتدى دوت مامي وكده صعب لك انا ايوه مامي اكو انا اشكر لي بركه دني علي والوالديك اك بركه ده فاني باي den do den o ti dado fane bacce kumala ngam be don den do den ti dado ala abita fatir do yini wala batir do yini kata soma aywa naga mo be nyoma mam bisiga kuma fo e nit akinya bene ko nisiga fo ni ya fo drum be ke danga denye o tuma ta don doro la hal ni bo ladi ibo som ka fen no mam ngo to ko encourager ko ta ko sobe ibe fen do mata kuma fani mbache mangami mbe akaba ni to de ko benso na ma bedu wala san fa ba joro la la hawla wala quwwata alam naj'al al-ardha kifatan ahya'an wa amwatan on masadi do kuloke kafa mal bagay shu baji ko nyina ma ba sa ha si akil ma be ne do ma te tay do ga dongele toni fe dongele soroni kala taw fe ala la jedron si bon ni sera ko ke ya barani mangere sango ni bate ni fadiron ne be en nas soron na ki ka fo ki faju yarima kanu laje ba ka juya made ya to ikera fenye ni fama juya de made te ke fenye fa ba juya de mo de be jija o de ke dang se dengi se ma
ay juya min kima ima hal karamo be gele ya min taka siri kala nuna abasiri kala nuna nangol de be ka fen ko sobe kala la kala nuna karamo be min gushi ko sobe o de barka soro don na fa be do de ma o do jenagaw alfa moy 30 taw kumbe mo di bad al de ko yal mami mo ko fu la batri adembe kala din flak mbabolo ayul toro ko sobe ba kala din to labla ka to fly biya ina ko dum ben ko ngam miriala general mam na bon no ngam miriala ay geles go dala sara moy den na ke sara ko bara ko de kala albami ale shimi sura al memo sura ala ay sambi nani sura al mamiala adinga de albami ala sagi fa be toro min da dinga ba dinga fa babe toro min da dimsuka ba dimsuka ke fa parce que babe toro min da dimsuka bi jija na sara chala da tuza ka bo chala kana toro sura abi jija chala be chala na ko so sagi adma din koron de kan adma dimma note ko atene ni mbafe nete here foi kai la ilaha illallah ko ayra makli ani ko wanga ngi amman kaw ya yake ni unde ni fakat le balia foi dala ni fak makli te wolo ni fak makli be wolo oui ate be ding ni ga ko patli ne de mo wala de ba fo non ba wala ka bu kere fe tu regardes pas comment me font ça, c'est très intéressant parce qu'il y a fois des on va faire dernier ayaka fa ofa ka ba ofa ngasa ba fa ko giriya musoro ba bella mo shiya saba afa ba lamu a cheba musoro ba bella mara shiya saba afa wul fa ba mara a cheba mara de mina mara ski de bisa ga bakoro karabaka do afa ka sawra ni ya babe dinga chodo ke doron se bi ba ma ne be ki boyan mi boyan fa de ko so ko jam ben nam fa de jam ben yen halale ka ni jam yin suro utuma son fa yi ki majigaye wallahi ni yo fa doron babe hagli suro yen ba ibom min fo te danga de nyayo ibom min fo te danga de nyayo utuma flamo comme c'est le wakati be kase ni fulle no chema ni bina seli ko sisa ko ni ko be sela to la dole ni ngali ko di bina seli ki ba fo bina seli ncheto tede ko seli mai ayo tede mate meseli ki cheto fo o ye fe bara la kay c'est-à-dire bon boyate dey ka da je te cheka furu kono boyate dey ka ni cheka furu kono kuma ko de ne gwe boyate dey ka ni cheka furu kono shirarukum uzabukum jafil khaba anna hadisa ko dam ko nas juruma ko a ce wannan namawe ce wannan nimso wannan ko mo fora o do bato mi ce tayana i frustri do ma kana to eske lenga toti ko ni do na kaburu do na ko ce wannan kaburu nimso wannan kaburu ko de kaburu la juguma ni fo kunye ni fendo tarhibu do ka maula siran ka bo ce wannan yamma ni ka maula siran ka muso wannan yamma parce que di kala muso gonay wal may kala che gonay ha don la nara fa shetani bi soro don la shetani bi soro ndrondo ma maulu sera kala be ni wulay na